kanubaga kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen folo no fɔ o sigiyɔrɔ la an b'a fɔ bisimila aw ka jɛmukan ma di kɛnɛ kan ni o ye ça s'exprime u y'a fɔ ka kuma di aw ma aw k'aw hakilinataw fɔ gɛlɛya min bɛ aw kan n'an bɛ dakun ta ka nɛgɛjuru sira labila aw bɛ weleliw kɛ ka hakilinataw di o kan ka da tulo kan ka fɔ an ka bi jɛmukan da kun bɛ tali kɛ min kan o de ye an y'a ye k'a fɔ an bɛ wagati laban min na ko sisantɔ dɔnkiliw ka ca kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka zikiriw an y'a ye k'a fɔ yɛlɛma caman donna zikiriko hukumu kɔnɔna na fɔlɔ zikiri ani sisan zikiri kelenw wa yɛlɛma jumɛnw donna la an bɛ se k'a fɔ an yɛlɛma caman donna la i n'a fɔ ngɔnuw ani a ɲɔgɔnna caman an bɛna kuma o bɛɛ lajɛlen de kan bi maa min b'an bolo kɔrɔ ni an n'ale bɛna jɛ ka masala ɲɔgɔn fɛ jɛmukan dakun kan ale tɛ maa dogolen kɛrɛnkɛrɛnnenya la zikiriko hukumu kɔnɔna na dɔnkiliko hukumu kɔnɔna na n'an ko ko segumu bɛɛ b'a dɔn ko Ayidara Kanu ni o ye nun danbele zikiri seko ale de b'an bolo kɔrɔ an n'ale bɛna jɛ ka masala ɲɔgɔn fɛ bi jɛmukan dakun kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la sɔɔni an bɛ nɛgɛjuru sira labila aw fana bɛ weleliw kɛ ka hakilinataw di ɲininkali minnu b'aw bolo k'a kɛ ni an bɛ se ka minnu jaabi basi fosi t'a la an bɛ kuma di min yɛrɛ ma a k'a fɔ a yɛrɛ ye jɔn ye fɔlɔ yanni an bɛ don kuma jɛmukan dakun kɔnɔ an b'a fɔ i ni ɲantuma n'o daminɛ. Marhaba ni ɲamu. An b'i fo an y'i wele i bɛna walawalali caman minnu di jɛmukan dakun kan kanubagaw bɛ se ka faamuyali sɔrɔ cogo min na an b'i fo la kosɛbɛ i bɛ se k'a fɔ filɛlibagaw ni kanubagaw ye n'o danbele yɛrɛ ye jɔn ye n'o danbele bɔra min mun de y'a to n'u yɛrɛ ye zikiri kanu ka don a la. Ayiwa ala k'an bɛɛ sababu ma an bɛ fɔlɔ ka tanga ɲini ala fɛ ka bɔ sitana tɔɔrɔ ma an m'an sinsin ni setigi ala tɔgɔ ye ka sɔli an kuntigi kan ka ɲini ala fɛ ala ka kisi ni nɛɛma jidi a kan n'a so dumu n'a ka sahaba ɲumanw ani silamɛ ɲuman fɛn fɛn tugura la fo ka se diɲɛ wuli ma o kɔfɛ an bɛ foli lase an ka jamana autoritéw ma an ka cɛfini tabagaw an b'u fo ka daminɛ sanfɛ fo duguma n'an y'olu fo an bɛ foli lase an ka alimamilakaw ma ka foli lase an ka dɔnnibaa du kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma diinɛ ɲɛmaa fɛn fɛn bɛ an ka jamana in kɔnɔ an b'a bɛɛ fo diinɛ taabolo fɛn fɛn bɛ an ka jamana in kɔnɔ an b'a bɛɛ fo k'a bɛɛ waleɲuman dɔn kɛrɛnkɛrɛnnenya na an b'an ka sababu fo n'o y'an fa n'an karamɔgɔ ye Hasidi Sherif Usman Madana Ayidara an b'a fo k'a waleɲuman dɔn ka foli lase Ansarudini cɛ a n'a muso ma denmisɛn ni maakɔrɔba bɛɛ lajɛlen an b'u bɛɛ fo k'a yira aw la aw balimakɛ don a n'aw denkɛ a n'aw ka garibukɛ n'o ye nun danbele ka bɔ Mali 4e région na Segu ni dɔnnen don ni zikiri nun danbele de ni ala ka jɛ ye. An b'i fo i yɛrɛ y'a kanu ka don zikiri la kun jumɛn de la i bɛ se k'o ɲɛfɔ an ye. Bon ni ka zikiri kanu ni sɔrɔla i b'a fɔ n b'o fɔ tuma caman ne musokɔrɔba de kɔsɔn parce que ne ka musokɔrɔba nin ye mɔgɔ ye mɔgɔ min kɛra karamɔgɔ Ayidara fɛ kosɛbɛ bon a y'a ɲini ne ka tugu Ayidara la ka dɔnkili da Ayidara la a y'o de ɲini n fɛ a balolen ma sɔn parce que a y'a ɲini ne m'a kɛ y'a dɔn n'i m'a kɛ kɔni o kɔrɔ ye ma sɔn de voilà bon finalement ale nana fatu a fatulen de kɔfɛ nana hakili labaara ka segin a ka kuma ma ka tila ka taa sɔrɔ karamɔgɔ yɛrɛ ka kuma dɔw la ko ni maa masa y'i bila sira min kan n'i ma se k'a kɛ tant que ala ko ta tɛ hali n'a sara n'i y'a kɛ i b'a ka diɲɛ n'a ka barika sɔrɔ o ye n segin ka na n ka musokɔrɔba ka hakilila la ka tugu an karamɔgɔ la ka dɔnkili da la ni ala ka diɲɛ. A faamuna i bɛ se k'a ɲɛfɔ an ɲɛna zikiri an b'a mɛn zikiri yɛrɛ nana cogo di de zikiri origine i bɛ se k'a ɲɛfɔli jumɛn k'an ye. Bon ne ko zikiri origine ne bɛ zikiri origine ta an b'a kɛ min ye o ye an y'a minɛ an ka dɔnnibaw da ko zikirilahi n'o ye ala ko suma ye bon ala ko suma dun filɛ a dama ka kan fɛn bɛɛ la ala ko suma min bɛ se k'a ta kɛ ni si ka wurudi ye min b'a ta kɛ ni nafila seli ye min b'a ta kɛ ka hinɛ i mɔgɔ ɲɔgɔn na ka dɛmɛ don fantanw ma minnu ta ye ka taa wajuli kɛ mɔgɔw ye ka mɔgɔw fatani ka bɔ ala kota la k'u bila ala ka sira kan nin bɛɛ ala ko suma dɔ de a bɛ se ka fɔ nin bɛɛ ma ko zikirilahi o ye ala ko suma ye o mɛ n t'a dɔn aw mago bɛ zikiri la i b'a fɔ cogo min. A faamuna mais i ka o kumaw la sisan an b'a ye k'a fɔ sisantɔ yɛlɛma caman donna zikiriko hukumu kɔnɔna na fɛn fɔlisiyɛn dɔw donna la minnu tun t'a la fɔlɔ i bɛ se ka ɲɛfɔli jumɛn kɛ an y'o kan n'a ma ɲɛ k'a fɔ an bɛ se k'a fɔ zikiri kun ye
fɛn ye ala wele ni fɛn bolo mais sisan an b'a ye k'a fɔ yɛlɛma caman donna la o hukumu kɔnɔna la i yɛrɛ hakilina ye jumɛn la ok ni ne ye ka question faamu a bɛ n'a fɔ mako bɛ zikiri dɔnkililama in de la k'a da ka kɛ dɔnkili ni fɛn kɔni donna dɔnkili sira kan min b'a ɲɛ i b'o de fara a kan k'a sɔrɔ haramu tɛ est-ce que y'a faamu fɛn fɛn bɛ yen k'a nana dɔnkili sira kan min b'a ɲɛ i b'o de don a la k'a sɔrɔ haramu tɛ an bɛ k'a fɔ ko zikiri i b'a fɔ i y'a fɔ cogo min na n'o y'an ka dɔnkililama ye an y'a ta mɔgɔ minnu kɔ n'o ye arabu ye olu ka zikiri fɔlifɛn ka ca an ta ye mais anw yɛrɛ de ye fɛn dɔ diyagoya k'o don zikiri la k'a sɔrɔ o tɛ parce que mun na an y'a ye ka gita fɔ ka jibini fɔ b'a fɔ ka filen labiri ji la ka filen labiri fini sanfɛ walima ka bidonkolon dɔ ta ka n'o siri ka to ka o fɔ o ye anw yɛrɛ ka fɛn de an ye fɛn min inventé ka don a la sinon an bɛ ka arabu minnu ladege olu t'o k'a la olu ka fɔlifɛn ka ca an ta ye an b'a ko olu la fɔlɔ zikiri yɛrɛ sira kan nka yalima dɔn minnu b'an ta la o b'olu taw la bon arabu bɛ dɔn kɛ bien arabu bɛ dɔn kɛ bien mais adamaden ye mɔgɔ qualité damadɔni de ye dɔ bɛ yen a b'a ka baara kɛ ladamu kɔnɔ dɔ bɛ yen a t'a ka baara kɛ ladamu kɔnɔ bon mɔgɔ min t'a ka baara kɛ ladamu kɔnɔ ani mɔgɔ min b'a ta kɛ ladamu kɔnɔ olu tɛ se ka minɛ cogo kelen na parce que i b'a sɔrɔ ne donna zikiri la komi zikiri b'a ka mɔgɔw ɲɛnajɛ ala kama ala y'a kɛ mɔgɔw hinɛna ne na u bɛ fɛn di yan n ye fɛn sɔrɔ mais nin y'a ye min bɛ ka fɛn sɔrɔ zikiri la est ce que ne yɛrɛ tɛ don a la pour n ka fɛn sɔrɔ bon n'ale donna a la ale bɛ fɛn sɔrɔ mais hakilila min ale bɛ na n'o de est ce que y'a faamu bon ni aw ye ne juger komi i n'a fɔ o tigi o la i b'a sɔrɔ o ti an de ɲɔgɔn ye a faamuna mais i bɛ se k'a fɔ an ɲɛna fana halisa an bɛ to fɛn kɔnɔna na yɛlɛma minnu donna zikiriko hukumu kɔnɔna na an b'a ye e yɛrɛ ka zikiri caman bɛ yen nɔ i bɛ fɛn caman don a la kɛrɛnkɛrɛnnenya la i b'a kɛ ladalako hukumu kɔnɔna na i n'a fɔ i ka an bɛ wagati min na ko sisan tɔ i ye album dɔ bɔ bɛɛ lajɛlen tun ye an bɛ se k'a fɔ balani mais o bɛ se ka na e nana cogo di o hakilina fana nana cogo di an bɛ se k'a fɔ o fana y'a yɛlɛmali sugu dɔ ye walima o tun bɛ n ka kɔrɔ bon toujours balani donni zikiri la o t'i n'a fɔ mɔgɔ min ye zikiri sira bila olu tɛ kelen ye parce que mun na balani ye fɔlifɛn de ye gita ye fɔlifɛn de ye jidini ye fɔlifɛn de ye bidon ye fɔlifɛn de ye gitari ye fɔlifɛn de ye piano ye fɔlifɛn de ye nin bɛɛ bɛ don fɛn na de pour que k'a dilan k'a ɲɛ tari minnu b'a lamɛn u ka se k'a lamɛn ni nisɔndiya ye parce que a dabɔra o de kama sinon n'i y'a sɔrɔ ni tasibila don k'i bɛ fɛ ka saya dɔnkili de da i b'a ye i b'o bɛɛ da cogo dɔ la ni mɔgɔ y'a lamɛn u bɛ suma mais i bɛ fɛ ka mɔgɔw ladɔn n'i bɛ mɔgɔw ladɔn i bɛ na ni fɛn dɔ de ye min bɛ se ka mɔgɔw kunkolo bɔ a nɔ la est-ce que y'a faamu mais e bɛ ka nisɔndiya lamɛn e bɛ ka nisɔndiya lamɛn k'i kunkolo to cogo min na i ye nisɔndiya fana lamɛn k'i kunkolo to ten o la jumɛn de ye nisɔndiya ye sisan jumɛn de ye nisɔngoya ye a tɛ dɔn voilà o ye ni an nana n'a ye comme balani mais ne ka balani hakili la ne nana hakilila min ye balani kɔnɔ balani na k'o don n ka zikiri la ka album dilan k'a tɔgɔ da ka album dilan k'a bɛɛ kɛ balani ye o ye ne yɛrɛ ka ɲɛnɛmaya fanba ne bɛ se k'a fɔ n ka ɲɛnɛmaya fanba tɛ ne ka ɲɛnɛmaya bɛɛ balani jɔdaba bɛ ne ka ɲɛnɛmaya la n ye balani don n ka zikiri la souvenir dɔ de kama parce que ka d'a kan n'i bɛ anw fɛ yen miyaŋa la ne ye miyaŋa de ye yama n'i b'anw fɛ yen miyaŋa la balani bɛ yen bon anw bɔra mɔgɔ minnu ma tamasiyɛn dɔ de dira u ma an faso kan bon tamasiyɛn min dir'u ma an faso kan a nana kɛ juguya ni janfa nana don faso kɔnɔ u b'a ɲini ka dankari kɛ an faso kɔnɔ mɔgɔw la k'a daminɛ depuis anw yɛrɛ tuloma sama ka na se olu denw ma
ma ka jigi kana fo kana se anw yɛrɛ mɔkɛ ma n'o ye anw fa ye yama tamasiyɛn kelen nana bɔ ale yɛrɛ ye bon ale den fana na ala ye a lajarabi den ninnu bɛɛ tora ka sa ɲɛmɔgɔw ka boli dɔ de bɛ yen u b'a fɔ ma ko ɲa bon an b'a fɔ ten parce que fɔcogo foyi t'a la n'o tɛ est-ce que a faamu bon o de nana cibaa minɛ ka bɛn o ɲɛnajɛba dɔ ma o de ko anw mɔkɛ ma ko yanni k'a den si tɛ ka jɔ pour n'a bɛ fɛ den ka jɔ a ka balani mara n'a ye balani mara denw bɛ jɔ bon a bɛ balani san tuma min na a y'a sɔrɔ a den 18 den bɛɛ banna fo 4 bon o 4 na balani bɛnna ne yɛrɛ wolofa ma balani dira ale ma ale kɛra balani fɔlɔ ye bon ni mɔgɔ ye ko jateminɛ i b'a ye n'i ye fɔlifɛn kɔni ye yɔrɔ min na dɔnkilidala kan ka na voilà bon n'i ye a fɔlen ye ko ka balani san ka na n'a ye du kɔnɔ est-ce que ni y'an ka dɔnkili da balani kan est-ce que o bɛ kɔfɛ ka na o de dɔnna kodɔnnaw fɛ bon n'o dɔnna kodɔnnaw fɛ san balani sanna ka balani mara bon balani yɛrɛ dɔnkilidala bɛ na don min na a y'a sɔrɔ balani yɛrɛ tɛ yen bilen parce que o y'a sɔrɔ ne ka levier yɛrɛ kɔrɔla ye balani fɔ bila bon ne nana na o wagati kɔnɔna na mais n faw ye n faso histoire fɔ n ye baw ye faso histoire fɔ kɔrɔ minnu b'a kalama n'u y'a histoire fɔ bon pour ka souvenir bɛ na ne ka baara kɔnɔ n nana ɲinɛ n ka sababu fɔlɔfɔlɔ kɔ o la n y'a kanu ka album dɔ dilan k'a bɛɛ kɛ balani parce que n bɛ se k'a fɔ n ka ɲɛnamaya sababu ala kɔfɛ balani ye n ka latigɛ saraka dɔ ye awɔ n bɛ ala fɛ ti maa bali k'i ka saraka bɔ awɔ ala sago sa a faamuna balani sɔngɔ fana jara i bɛ se k'a fɔ a ɲɛna fana sifinnaka caman bɛ yen nɔ bi u ye zikiri minɛ cogo min na yalima fɔlɔ maakɔrɔw fana tun y'a minɛ ten cogo de la e yɛrɛ hakilina ye jumɛn zikiri minɛ cogo la fɔlɔ sifinnakaw an ka sifinnakaw bolo sisan ani maakɔrɔw bolo bon ne fɛ zikiri ma yɛlɛma zikiri b'a cogo kɔrɔ la mais fo yɔrɔnin dɔ fana de ka jateminɛ anw bangena mɔgɔ dɔw fɛ k'a sɔrɔ olu tun bɛ laadala fini min don est ce que anw y'o don wa mais est ce que o y'an bɔ an ka laadala ko kɔnɔ wa o m'an bɔ an ka laadala ko kɔnɔ bɔra olu tun bɛ ka min kɛ ka kɔrɔ ni anw tilala k'a fɔ fo an k'an ka fɛn bɛɛ bɔ o ma tuguni est ce que tagaɲɛ bɛ yen b'a jateminɛ hali wajuli la fɔlɔ wajulikɛlaw tun bɛ wajuli kɛ ka mɔgɔw la convaincre cogo min na n'u y'o kɛ bi i tɛ mɔgɔ sɔrɔ kosɛbɛ bi wajulikɛlaw fana bɛ ka wajuli kɛ bi n'u ka terme de ye u bɛ bi mɔgɔ sɔrɔ ni terme min ye u bɛ ka wajuli kɛ n'u hakilila ye de bon olu tɛ segin ka taa fɔlɔ taw ma bon toujours anw fana ta in b'o minɛ ne kɔnɔ cɛkɔrɔba minnu tun ye zikiri da fɔlɔ ni an y'a minɛ olu nɔ na olu tun b'a kɛ tuma min na o don y'a sɔrɔ nin kɔntan in ni nin ɲɛnajɛba in tun tɛ yen bon anw ka denmisɛnninya tuma na anw nana bɛn ni wagati min ye o la anw bɛna ni mɔgɔ minnu ye f'anw ka olu fana ka taabolo de ta ka baara kɛ n'o ye mais o yɔrɔ la o yalima aw tun tɛ a to zikiri to a togoya la dɔrɔn ka tɔgɔ wɛrɛ da o ɲɛnajɛ modèle in na mun tɛ zikiri ya parce que an b'a ye k'a fɔ ni a sansi yɛrɛ dɔnkili dacogo ani kɛnɛ la dɔn kɛcogo ni fɛn ninnu zikiri yɛrɛ b'a sansi bila bon tɔgɔ foyi tɛ se ka b'a la zikiri kɔ wa zikiri t'a sansi bila zikiri da ye kuma ɲuman fɔ de ka kuma ɲuman fɔ k'a sɔrɔ i ma ala ko tɛ i ma mɔgɔ suga kɛ ala ko ta kan zikiri da o dɔrɔn de mais comme anw ka jamana fana na yan ni bɛ fɛ zikiri da karamɔgɔba damadɔni bɛ yan n'i y'olu tɔgɔ d'u ka dɔnkili kɔnɔ dɔrɔn a bɛ kɛ zikiri ye i y'a mɛn n bɛ se ka misali min d'o la dɔrɔn kɛrɛnkɛrɛnnenya la ɲɔrɔn bɛ yen b'o la n'i b'o tɔgɔ f'i ka dɔnkili kɔnɔ dɔrɔn o b'a f'i ye zikiri da n'i y'a ye bara tɔgɔ f'i ka dɔnkili kɔnɔ dɔrɔn o b'a f'i ye zikiri da n'i ye seko lasana tɔgɔ f'i ka dɔnkili kɔnɔ o b'a f'i ye zikiri da n'a fɔra ko minnu tɛ zikirikɛla u bɛ tile ka la ilaha illallah muhamadu rasulullah f'u ka dɔnkili kɔnɔ mɔgɔ t'a fɔ k'u ye zikiri da
mais ali min ye nin mɔgɔba ninnu dɔ tɔgɔ ta dɔrɔn a bɛ fɔ ko zikiri don o bɛɛ la i b'a sɔrɔ ni mɔgɔba ninnu de tɔgɔ ye zikiri ani don na komi bi yɔrɔ fɔlɔ ala tɔgɔ ni kira tɔgɔ de tun zikiri mais mun de la mɔgɔw yɛrɛ nana n'a ye ka ninnu de tɔgɔ kɛ zikiri ye bi ni mɔgɔw nana ni o ye o la la ilaha illallah anw bɛ se k'o da o mais ni anw fana y'o da ka mɔgɔw la dɔn o fana tɛ kɛ baasi ye parce que mɔgɔw de o yɛlɛma kosɛbɛ awɔ a faamuna e bɛ se k'a fɔ an ka fɔlɔ dɔnkilida cogo ninnu ani zikiri an bɛ se k'a fɔ k'a bɛɛ ye kelen wa ni o y'an ka laadala dɔnkili ninnu a bɛɛ ye kelen cogo di an ka laadala dɔnkili ani zikiri dɔnkili nin bɛɛ ye kelen a bɛɛ ye dɔnkili ye wa a bɛɛ ye kuma dɔ de yɛlɛmanen ye pour que mɔgɔ ka nisɔndiya sɔrɔ n'a ye est-ce que a faamu k'a fɔ ko ni ye a ko k'i bɛ segin ka taa ni zikiri ye sira dɔ kan i bɛ t'i sigi de i b'a fɔ minnu b'a fɔ mawula sɔli ni wa sɔli min da i ma bon ni olu mɔgɔ joli de bɛ yen an ka jamana kɔnɔ bi n'u b'u ka zikiri da k'a ban n'u tilala e yɛrɛ bɛ joli d'u ma dɔɔni d'u ma dɔɔni bɛ d'u ma mais min ye fasa dɔ i b'o sɔn ka tɛmɛ mawula sɔli dabaga kan mais an dun b'a la musaka ɲini de kama o la an b'an ka musaka sɔrɔ cogo min na sariya m'o fana haramu a bɛ taa n'o sira ye awɔ sariya m'o haramu mais ka zikiri sira kɔni jɛngɛ dɔɔni zikiri tɛ jɛngɛ dɛ zikiri b'a cogo yɛrɛ la i b'a kalama ko mɔgɔ ye k'i ka denbaya yɛrɛ balo k'o ye zikiri dɔ de ye min fɔra a la n'o don wa k'i ka denbaya yɛrɛ balo ka n'a jateminɛ alimami joli de bɛ yen ni bitigi b'a wele suguba la a ka ca n'i nana k'i bɛna sanni k'a fɛ est ce que a duralen don k'i ɲininka i ye silamɛ ou bien i ye kafiri de e ye alimami jumɛn ye k'a ka bitigi bɛ suguba la k'a bɛ feere kɛ silamɛw dɔrɔn de ma a bɛ feere kɛ mɔgɔ bɛɛ de ma wa mɔgɔ qualité bɛɛ bɛ don a ka bitigi kɔnɔ i bɛ mɔgɔ dɔw ye alimami ka bitigi kɔnɔ a n'olu bɛ ka kuma falen falen mais kɛnɛmana na n'i ko k'a k'a tɛgɛ d'u ma a tɛ sɔn mais munna a y'o jɔyɔrɔ ta bitigi kɔnɔ parce que o y'a ka dayirimɛ ɲini yɔrɔ de ye o y'a ka balo sira de ye a bɛ se k'a ka balo sɔrɔ k'a sɔrɔ a ma don haramu kɔnɔ wa anw fana ka bitigi ye dɔnkilida de ye kɔɲɔyɔrɔ la an b'an ka dɔnkilida an b'ala tɔgɔ fɔ n'i ko ko k'i fasada an b'i fasada k'i mamutu ka mamutu dumanw f'i ye min b'i kun i b'a bɔ k'a d'a ma an bɛ taa an ka denbaya balo an wɔsi don hali ni mun tɛ tiɲɛ o fɔ mais b'a kɔnɔ ayi ni min tɛ tiɲɛ parce que n'i bɛ fɛ mɔgɔ ka wari d'i ma kulokɔrɔ kuma duman i b'o de f'a ye o ayi o ye maa dɔw de ye sinon maa dɔw bɛ yen n'i ye nkalon da olu la u b'i wele u b'a f'i ye karisa filɛ ka nin min fɔ ne na nin tɛ tiɲɛ a yɛlɛma o mɔgɔw bɛ yen o de ka dɔgɔ o de ka dɔgɔ a dɔgɔya n'a caya an tɛ se ka kuma o kan mais a mɔgɔ kɔni bɛ yen a bɛ yen voilà bon dɔnkilidala dɔw fana bɛ yen olu tɛ foyi fɔ maninfin na ko tiɲɛ tɛ kosɛbɛ olu fana bɛ yen a dɔw bɛ yen voilà o bɔra ni olu de bɛ yen dɔw tɛ sɔn nkalon ma i k'olu fasada dɔnkilidala dɔw fana bɛ yen olu tɛ sɔn ka nkalon da mɔgɔ la wa n'a sabatira ka ban k'olu bɛ yen mais munna baara tɛ se ka kɛ a bɛ kɛ fo k'a ɲɛ voilà o la ala k'an bɛ saba ma i hakili la an ka sisan kunnafonidi siraw ni o ye bɔlɔlɔw o n'a ɲɔgɔnna caman o kɛlen don ka zikiri minɛ cogoya di yalima an bɛ se k'a fɔ a minɛ cogoya b'u bolo cogo min na o de y'a kɛcogo ye wa i b'a fɔ cogo di an b'a ye k'a fɔ mɔgɔ caman bɛ yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la an bɛ waati min na ko sisan bɔlɔlɔ siraw sanfɛ zikiri kɛcogoya ni an kumana sisan tɔ mɔgɔw bɛ yen nɔ u bɛ fasada minnu ni fɛn minnu kɛ a kunnafoniw fana bɛ di o cogoya de la ni mɔgɔw bɛ a ɲɛɲini ten cogoya de la yalima an bɛ se k'a fɔ an bɛ wagati min na ko bi a kan ka kɛ ten ya n da bɛ fɛ ka na ni kuma ye cogo min na bɔlɔlɔ ko kuma kan a ko ne ma walawala ka se ne sago la fɔlɔ i m'a faamu i bɛ fɛ k'a dɔn e yɛrɛ mago bɛ bɔlɔlɔ don yɔrɔ jumɛn na zikiri la
ayi sisan an bɛ wagati min na i n'a fɔ an ka kunnafoni di siraw caman n'an ko ko kunnafoni di sira nɔgɔman yɛrɛ modernisation hukumu kɔnɔna na an bɛ se ka bɔlɔlɔ de fɔ sinon telew b'a la radio b'a la fɔlɔ an tun b'a ye k'a fɔ hali ni mɔgɔ caman bɛ yen nɔ zigiri kɛnɛw tun bɛ sigi mɔgɔw tun bɛ zigiri kɛ i n'a fɔ i ka kuma yɛrɛ la i y'a fɔ fɔlɔ kira tanu o de tun don mais sisan karamɔgɔ tanu n'o kɛra dɔrɔn a bɛ fɔ ko zigiri da mais u kɛlen don ka a jɛnsɛn togoya minnu na yalima an bɛ se k'a fɔ o de y'a jɛnsɛn togoya ye wa. bon ni a bɛɛ bɛ kun ye kunnafoni de ye pour que k'i lakodɔn ne fɛ baasi t'a la a bɛɛ bɛ kun ye kunnafoni pour que k'i lakodɔn baasi t'o la parce que mɔgɔ bɛ baara min na a ka di i ka lakodɔn a la kosɛbɛ bon mɔgɔ b'i lakodɔn i ka baara la k'a sɔrɔ i ma lakota i bɛ lakodɔn k'a sɔrɔ haramu tɛ bon n'i y'a sɔrɔ ni kunnafoni di ninnu kun ye pour que k'i lakodɔn olu tɛ baasi ye parce que télé bɛ yen o de kama radio bɛ yen o de kama parce que n'i y'a ye i b'i ka sɔn dilan i bɛ taa di télé so la ou bien i bɛ taa di radio so la o kun ye de a ka dɔn k'i bɛ yen k'i fana bɛ se nin fɛn na bon ni bɔlɔlɔ sira nana a kan i b'a fɔ tiktok ni fɛn ninnu bon ni o de teliyara fana diyagoya don an bɛ taga o fana de kan parce que n bɛ se k'a fɔ diɲɛ fɛn bɛɛ nana bɔlɔlɔ sira de kan bi fɛn bɛɛ parce que hali wajulikɛla yɛrɛ tɛ content n'an ɲɛ t'a ka vie caman na ka taa sigi ka wajuli kɛ k'a ka tiktok lajɛ k'a ye mɔgɔ caman y'a filɛ o de bɛ wajulikɛla fana content bi bon i b'a ye dɔrɔn yɛlɛma bɛ ka taga fɛn fɛn na fɛn bɛɛ bɛ yɛlɛma k'a sɔrɔ a b'a minɛ kɔnɔ i n'a fɔ ni wagati bɛ ka yɛlɛma tugun i bɛ yɛlɛma a nɔfɛ voilà ese a fɔ voilà mɔgɔ bɛ yɛlɛma waati min mais i t'i jogo bɛɛ yɛlɛma ese a fɔ ma waati tabiya ni waati yecogo mɔgɔ bɛ yɛlɛma o de nɔfɛ mais mɔgɔ t'i yɛlɛma waati kɛwale bɛɛ nɔfɛ parce que kɛwale bɛ mɔgɔ jogo de la ese a faamu mais waati yecogo n'a tabiya a couleur bɛɛ bɛ yɛlɛma o nɔfɛ kosɛbɛ yani an ka nɛgɛjuru sira labila an bɛ nin ɲininkali kɛ ni nɛgɛjuru sira bila la o kɔfɛ an bɛ tɛmɛ ka tɛmɛ ni ɲininkali tɔw ye yalima projet bɛ n'u bolo kɛrɛnkɛrɛnnenya la zigiri kɔnɔna na don n'a nataw la. bon projet bɛ n bolo projet caman ne ta tɛ zigiri dama ye ne ye zigiridala ye ne ye dɔnkilidala ye. i y'a faamu ne ye dɔnkilidala de ye. e ye zigiridala ye dɔnkilidala ye danfara b'u ni ɲɔgɔn cɛ. voilà an mana ni zigiri ye sisan ko ala ko suma de wa bon ni zigiri danna seli ni nafila seli ni wajuli ni wuruji ninnu ma ne bɛ fɛn wɛrɛ kɛ min t'o ye ne bɛ mun de kɛ o ye dɔnkili de ye arabu b'a fɔ ko nasiru ne ye sirudala de ye n bɛ dɔnkili da. bon n bɛ dɔnkili da n bɛ ala tɔgɔ fɔ n ka dɔnkili kɔnɔ n bɛ ala ko suma fɔ n ka dɔnkili kɔnɔ n bɛ dɔnnibaw tɔgɔ fɔ n ka dɔnkili kɔnɔ n bɛ mɔgɔw tɔgɔ fɔ fana hali dɔnnibaw tɛ ni n dɔnnibaw don n b'u tɔgɔ fɔ n ka dɔnkili kɔnɔ ese a faamu bon n ye ne ka fɛn dɔ labɛn ne ye assemblée instrumentale dɔ ye n ye o labɛn assemblée instrumentale mais n y'a tɔgɔ kɛ danbe wele ye. n bɛ denmisɛnninw kalan dɔnkilida la ni min bɛ fɛ ka zigiri de kalan n'i nana n bɛ dege zigiri la n'i bɛ fɛ ka na dɔnkili wɛrɛ de kalan min tɛ zigiri ye n'i nana n bɛ dege o la k'o d'i ma bon minnu mago bɛ ka fɛn wɛrɛ kalan min tɛ hali nin ye hali bolola baara misɛnman min b'o la misaliya b'a sɔrɔ n ka dɔ bɛ na dɔnkili ka d'a ye mais i b'a sɔrɔ a dɔw bɛ se dɔnkili la mais i b'a sɔrɔ u tɛ fɛn sɔrɔ dɔnkili kɔnɔ voilà bon ni n ka denmisɛnninw dege hali bolola baara la tel que safunɛ dilan b'o la eau de javel dilan b'o la n b'a dege o bɛɛ la n'i bɔra n'i ma se ka kɛ dɔnkili wɛrɛ i bɛ se ka kɛ commerçant ye voilà a bɛɛ tɛ tiɲɛ quoi voilà n b'o conseil di hali n ka denmisɛnninw ma mɔgɔ si ka n'u ka baara bɛn dɔnkilida dama ma i bɛ dɔnkili da ko wɛrɛ kɛ i bɛ dɔnkili da ko wɛrɛ kɛ n'i ma ka o yɔrɔ kɔni labɛn
o bɛ malo denmisɛnninw bɛ malo a caman isafu na dame yele la n'Ala sɔnna mais o de bɛ don assemblée instrumentale kɔnɔna na o de y'o assemblée instrumentale dame yele orchestre b'a la an ka laadala fɔlifɛn kɔrɔw b'a la fɔli moderne fana b'a la zikiri b'a la ni nana ni ko an y'i kala bisimila ye dɔnkili dɔrɔn la an y'i kalo la ne tɛ taa n ta koyi oui ni nana an y'i kala bisimila ye dilan cogo di k'a kɛ dɔnkili ye an y'i kalo la n'o n'i diyara ni nana n'i ko i bɛ fɛ k'i kanubaw de fasada ayi ne bɛ n ta kɛ an b'i dege kanuba fasada fana na i b'i kanubaw fasada k'i diyaɲɛbaw fasada a faamuya min ye tele k'a la sisan tɔ an bɛ ka an ka jɛmukan aw bɛnna ni aw ka jɛmukan Mali ye ni o ye ça s'exprime o y'a fɔ an ka bi jɛmukan dakun bɛ tali kɛ min kan o de ye zikiri ye fɔlɔ zikiri ani sisan zikiri yɛlɛma minnu donnen a la fo ka taa se a fɔlisenw n'a ɲɔgɔnna caman ma maa min b'an bolo kɔnɔ n'Ala ne bɛ ka masala jɛmukan dakun kan ale de ye zikiri ninnu danbedi kɛrɛnkɛrɛnnenya la Segu ninnu an n'ale de bɛ ka masala ɲɔgɔn fɛ aw fana bɛ weleliw kɛ ka hakilinataw di ni ɲininkali bɛ minnu bolo ka kɛ n'a bɛ se ka minnu fana jaabi basi t'a la nɛgɛjuru sira bamanankan na o ye 93 91 68 92 allo allo an b'a fɔ kanubagaw ye n'a y'an wele n'an m'an sɔrɔ a kana décourager a b'aw timinandiya weleli la n'a y'an sɔrɔ fɛnɛ a bɛ hakɛto ɲini yɛrɛ de don a b'aw mabɔ telew la walima k'u faga walasa an bɛ se ka kumakanw mɛn ka ɲɛ cogoya minnu na an y'o de fɔ foli kɛrɛnkɛrɛnnen kɛlen n'o yan Abu Sanogo fo Côte d'Ivoire ale ye jɛmukan ye kanubaga jɔnjɔn ye a b'an wele kuma caman allo tɔgɔ duman jamu duman k'an wele ka bɔ min an di kanubagaw tɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ ka ɲɛ aw kana décourager aw timinandiya weleli la allo an b'o de fɔ n'a y'an wele n'an m'an sɔrɔ aw kana décourager aw timinandiya allo allo aw bɛ hakɛto ɲini yɛrɛ de don n'a y'an sɔrɔ a b'aw mabɔ telew la aw kana décourager fana aw timinandiya weleli la an bɛ y'aw de kama an ni kanubagaw tɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ ka ɲɛ allo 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 a ma nɔgɔn dɔɔnin an bɛ hakɛto ɲini k'aw fɛ yɛrɛ de aw timinandiya halisa n'a y'an sɔrɔ fana a bɛ kumakanw kɔrɔta an bɛ se ka kumakanw mɛn ka ɲɛ cogoya minnu na allo allo an tɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ ka ɲɛ nɛgɛjuru sira bamanankan na o de ye 93 91 62 92 walima 78 58 58 14 allo allo tɔgɔ duman jamu duman k'an wele ka bɔ min a bɛ Bijan Telegram ne tuma na se an b'i fo i hakilina ye jumɛn jɛmukan dakun kan ne fa ne bɛ kɔni bɛ ka faamuya caman sɔrɔ a la aw ka foli dɔrɔn de don foli diyara an ye o de tun ye an b'i fo kanubagaw kana décourager aw ka timinandiya weleli la an bɛ hakɛto ɲini k'aw fɛ yɛrɛ de allo allo k'a fɔ aw ɲɛna jɛmukan dakun bɛ tali kɛ min kan o de ye zikiri allo allo i tɔgɔ ni jamu k'an wele ka bɔ min ne bɛ Saba Koyita an b'i fo i hakilina ye jumɛn ye jɛmukan dakun kan a ye zikiri dami ninnu fɛn ninnu o de diyara o de kosɔn ni y'aw wele aw bɛ kuma minnu na o de diyara o de kosɔn ni y'aw wele o kan
ala ka kanto MK nse imche ka willa MK nse allo Waalaikum salam tawad ma jam tuma ka wala ka bom Allo ita ko din jam ka wala ka bom Allo Allo Uncle Bila tawad ma jam tuma Rezo ani kan da wata ganyen wasu rohanya Allo Suleiman Andi fo Suleiman iya kilo juma ma jam kan da kun ka ya ka jina kan plani a ojarani me zero nu da mele aha wa ga jam kan jala ye me folla se zero nu da mele ma ay foli ne ya to no zero ba to ma sangar no yeran tirim soy aha folle nde baste alhamdulillah bi fo awama fana karamo sai Sheikh Usman Madan ko fo ba ma shi janna min kuma alaka da mana ka te maya ay dara ay foli ne assalamu alaikum salam ci ga wulilla allo allo tawad ma jam tuma ka wala ka bom ay monsieur Yunus Arama ka wala ga bosego ande seguna la min de fi tola ba shi ta rado ya kila juma jam kan da kun ka ne fa jam kan jala don kina menu da mele fo ay foli ne kina ke da fo ay foli ne no wa don ri no vraiment abin dore de ko sene aha wala merci wala kuma o jarani merci in ce ka wulilla allo an b'a fɔ aw ɲɛna n'a y'a wuli n'a m'a sɔrɔ aw kana découragé aw tɛ lajɛ allo tɔgɔ duman jamu duman k'an wele ka bɔ min an b'i fɔ i hakilina ye jumɛn ye jamukan da kun kan Halima jamukan diyara n ye yɛrɛ yɛrɛ de a b'an bilasira a bɛ kunnafoniya caman d'an ma kosɛbɛ i bɛ bi an ka zigidala kɔnɔ ma min Danbele Sefu kanubaga i bɛ n ka foli f'a ye a ye foli mɛn n'a ka dɔnkili y'an bɔ sira jugu caman kan ka sɔrɔ a ma wajibi yɛrɛ lamɛn kosɛbɛ a ka dɔnkili a bɛ dusukun nɔrɔya de hali ni ko dɔ a b'i bila kodɔn sira kan kosɛbɛ hali ni faamu t'i la hali ni ma kalan kɛ min Danbele ka dɔnkili bɛ mɔgɔ kalan a ka yakulu alikafirina o bamankɔrɔ dɔnkilibaw ninnu ani karamɔgɔ fasa ni ne y'a lamɛn ni zanaw de mɛn a kɔnɔ a bɛ mɔgɔ la faamuya quoi kosɛbɛ ala k'a bolo mɛn a ka sira in ala k'a mɛn an ɲɛ amina yarabi ala kana kan minɛ a la a k'a bila kɔrɔ ye a kana bila bana a kana bila dɛsɛ ye amin ala kana labila jugu ye amina yarabi Halima Sidibere do ka bɔ Senu an bɛ Senu n'a lamini bɛɛ fɔ Halima tɔgɔ la ala ka dugawu bɛɛ lajɛlen ye amina ala ka tile yɛrɛ amin a ka jamukan in ka d'an yɛrɛ yɛrɛ de don o don b'a lamɛn o diyara n ye kosɛbɛ ala ka kanu to i ce i ka weleli la allo an b'o fɔ aw kana découragé aw timinanja allo tɔgɔ duman jamu duman ka wele ka bɔ min allo i tɔgɔ ni jamu ka wele ka bɔ min Aledi i tɔgɔ ni jamu ka wele ka bɔ min
allo an bɛ hakɛto ɲini kɛ kanubagaw fɛ n'a ye weleli kɛ a b'a mabɔ teliw la allo tɔgɔ duman jamu duman k'an wele ka bɔ min alhamdulillah Musa Keita Saramakana Kabanyɔnɔ awa allo allo Mo ta foli dum da mala fo aga wajin ta e foli me ala ka mo hayda na de maya ala ama ta ta ko nyangoro amin wali baraji in ce ka walilla an ba fukan mo wa to kuma ko korota don wala sama kuma ho me kanye ka o ma bo telula allo tɔgɔ duman jamu duman k'an wele ka bɔ baasi tɛ yen alhamdulillah ne ko ka ko fana a ye foli mɛn baasi foyi tɛ yen alhamdulillah n bɛ foli bɛ dɔmani kunna a ye foli minɛ wa ni kɛ ani baraji a ka baara ɲuman na ka foli bila an karamɔgɔ ɲuman ma n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen a ye foli minɛ fo bangɔni na a ka émission in a ka di ne ye n b'aw lamɛn kuma bɛɛ o diyara n ye kosɛbɛ n ka foli ni tantɛ b'aw yɛrɛ la ala ka sijan ni kɛnɛya ni laban ko ɲuman d'an bɛɛ lajɛlen ma amina yarabi ala k'aw mɛn émission in kan yarabi a kana bila bana a kana bila kɔrɔ ami o foli de kun do ka da o tulo kan an b'i fo ala ka duwawu bɛɛ lajɛlen minɛ ni ce b'a wele la ali tɔgɔ ka sola mahamad nse allo ni aw weleli k'aw to ka hakɛ to ka kumakanw kɔrɔta walasa kumakanw mɛn ka ɲɛ cogo allo i tɔgɔ ni jamu k'an wele ka bɔ min Santa ko ne ka bɔ Kucala an bɛ Kucala n'a lamini bɛɛ fo i tɔgɔ la i ko ne i hakilina ye jumɛn jɛmukan da kun kan ne ba ka émission ka di n ye kojugu o diyara n ye kosɛbɛ n'a ka émission su yɛrɛ de an b'i fo n'aw fo ka waleɲuman dɔn sijan ni kɛnɛya ni laban ko ɲuman ala m'o di la an ma amina yarabi ala ka karamɔgɔ yɛrɛ m'an ɲɛ k'an kɛ ko mɔgɔ ɲuman ye ami n'an b'an ka kutubu fo n'o ye Sirifu Usumani Madani na Hayidara n'a ka denbaya ye o bɛɛ ye foli minɛ ala ka sijan ni kɛnɛya ni laban ko ɲuman d'an n'an ka karamɔgɔ ma amina yarabi an bɛ duwawu ɲuman kɛ ka duwawu k'a ye a ye duwawu minɛ foli diyara n ye an b'i yɛrɛ fo kosɛbɛ n ce ka weleli la an bɛ mɔgɔ laban ta ka appel jɔ ye allo tɔgɔ duman jamu duman k'an wele ka bɔ min ka wele ka bɔ Segela Côte d'Ivoire an bɛ Côte d'Ivoire n'a lamini bɛɛ fo i tɔgɔ la bɛɛ ka kɛnɛ i hakilina jumɛn jɛmukan da kun kan ne fa ne min yɛrɛ hakili ye ka min yɛrɛ de fo a ye foli minɛ ala ka mɛn kɔrɔ amina baasi foyi tɛ a ka komi waati bɛɛ ma ka mission fɛ foli ye sinɔ baasi foyi tɛ ko min danbɛlɛ an b'i fo i ni ce ka wuli la
Ande kanubaga kelen na bɛɛ lajɛlen fo minnu ye an wele n'u ma sɔrɔ aw minnu fana y'an sɔrɔ an b'aw bɛɛ fo ka waleɲuman dɔ ka hakɛto ɲinikaw fɛ réseau tagoya la halisa an b'a fɔ aw ye ni mɔgɔ min bɛ ɲɔgɔn bolo ale de ye zikiri ninnu daminɛ an b'a fɔ mɔgɔ caman weleli kɛ sisan k'u hakilinataw di fo ka taa se foli camanw ma aw ye duwawu d'u ma an b'u bɛɛ fo k'u bɛɛ waleɲuman dɔn i bɛ se ka jumɛn de fɔ dɔ kumana i ka zikiri ko hokumu kɔnɔna na i ka zikiri caman bɛ yen nɔ kɔrɔ de b'a bɛɛ la ani hakilina ninnu yɛrɛ bɛ na i la cogo di inspiration ninnu bɛ na i la cogo di a dɔw ye i yɛrɛ de y'a vécu wa feereyaliw de don wa i bɛ se ka jumɛn fɔ an ye. Ayiwa ala ka mɛn saba ma yanni o cɛ bɛ u ka kuma yɔrɔ dɔ dugujɛ ye a ko ko ni danbele ka dɔnkili bɛɛ ka di ko n'a ye dɔnkili da a ka dɔnkili bɛ mɔgɔ kalan a ka dɔnkili bɛ mɔgɔ bila sira ɲuman kan i y'a mɛn k'a ka dɔnkili bɛ mɔgɔ bila sira ɲuman kan k'a sɔrɔ hali ma wajuli lamɛn voilà o de la n ko ne ye dɔnkili dala de i y'a faamu voilà ne ye dɔnkili dala de bon ne bɛ se ka n ka ɲumanya kɛ ni dɔnkili da ye cogo o cogo ne b'o de fɛɛrɛ tigɛ voilà bon ne ka inspiration bɛ mɔgɔw dɔrɔn de la ne ka inspiration bɛ mɔgɔw yɛrɛ de la bamananw b'o fɔ ko ni taama ma ban ko bolo fifa t'i jɔ taa ni buna adamadenw ni dugukolo kan ka mɔgɔninfin filɛ ka don kuma minnu bɛn a tigi ma o kɛ man go est-ce que y'a faamu ne ka inspiration ye adamadenw yɛrɛ ka mouvement an ka don ka bɔ ɲɔgɔn kan an ɲɔgɔn cogo an foli kɛ cogo an taama cogo an baro kɛ cogo ne ka inspiration banna a bɛ ja a bɛ mɔgɔw kalan an b'i fo yɔrɔ la kosɛbɛ walima an bɛ n'a don seliba kɔnɔna na sisan seliba mana tɛmɛ yawe yanni seliba cɛ projet b'i bolo a fɛn dɔw labɛn de b'i bolo minnu bɛna kɛ ka kanubagaw la nisɔndiya. donc ni ala ka jɛ ye ni seliba tɛmɛna san o san n bɛ ɲɛnajɛ dɔ kɛ ni quartier min na n'o ye Bangoni Arazali ye bon depuis an b'a kɛ tile kelen ka na kɛ tile fila an bɛ yɔrɔ min na bi a ɲɛnajɛ sera tile saba ma mɔgɔ bɛ bɔ jamana fan caman na ka n'a kunbɛn Mali kɔ kan Mali yɛrɛ dugu caman mɔgɔw bɛ na zigidalaw b'a la artiste wɛrɛw b'a la est-ce que y'a faamu n faso fɔli fana b'a la n'o ye Segu Bara fɔli o b'a la bon an ka Segu mɔgɔba fɛn fɛn bi yan fo n'an sen ma min sɔrɔ ou bien n'an ma min kibaru mɛn sinon an ye fɛn bɛɛ kibaru mɛn ou bien an sen ye minnu sɔrɔ an taamana ka don a caman kan k'a ɲɛfɔ caman ye wa hali bi a ka d'an ye fana n'a dabɔra hali ni an ma min sɔrɔ n'o tigi ye an ka kibaru sɔrɔ a ka d'an ye a ka fara an ka Segu tɔgɔ la an ka jɛ k'a kɛ ɲɔgɔn fɛ bon o ɲɛnajɛ na ɲinɛnen an ye tɔgɔ di ɲɛnajɛ ma Segu ni dɔnkili la ɲɛnamayali ka o futinɛ yelen mana ka an ye an ka ɲɛnajɛ in tɔgɔ yɛlɛma ka kɛ o de ye Segu ni dɔnkili la ɲɛnamayali awɔ est-ce que y'a faamu an y'an ka jɛkulu ɲɛnajɛ in tɔgɔ yɛlɛma ka kɛ o de ye ɲinɛ parce que an ɲɛna ni a ye k'a kɛ i b'a fɔ fɛn min bɛ se ka kɛ Mali fa bɛɛ yama n'i y'a sɔrɔ ni jɔyɔrɔ bɛ Segu ni dɔnni kɔni na an ka jamana kɔnɔ an se ye min ye an b'o kɛ an ka jamana kɔnɔ mɔgɔ de kan ka kɛ ni seli tɛmɛna ni ala ka jɛ ye ala k'o yira an na amina rabi i bɛ se ka ladilikan jumɛn de di an bɛ don min na ko bi sifinnakaw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la dɔnkili sira hukumu kɔnɔna na fo ka taa se zikirida hukumu kɔnɔna ma bon toujours ne bɛ se ka min fɔ an ka denmisɛnninw ɲɛna o ye de baara o baara n'i b'a kɛ f'i k'a bila i kunna ko mɔgɔbaw b'i lamɛn n'i bɛ dɔnkili kɔni da mɔgɔbaw b'i lamɛn maa sɛbɛw bɛɛ b'i lamɛn bon ni olu b'i lamɛn i jija i ka to k'u ni yɔrɔ bila i ka baara kɔnɔ k'u ni yɔrɔ bila i ka baara kɔnɔ ye mun ye u ma fɔ kodɔnnaw t'i jalaki ni kuma min ye
ese a famu ni kuma fo ni kudono ti jalagi ni kuma mi a sun chama I kanu ba ni fe ba bi ke kudono kilumdi voilà ni kudono keri fe ni kudono yi kanu o kudono ngulu ndi blasira ni bi ke I kanu ba be sakwe voilà anga blankuma kuma sebe ba ngame mise ko fo demsenu nyana ibu ku jija fana imana ke dungli dala chuku ijija ko wara ki ga dungli da krefe iga se ga balu fendo la min ta dungli yare la farabo voilà alay mo damadoni keni yeshi vae olula mo ni barake dungli kono afole ali farga touré ne ali suikuju aflana salvu keta ni salvu fana sui asabana umusangare ni ale fana sui utinafo kuna artiste de na artiste préféré de ay artiste minu artiste ya buto artiste ya kono ka bara wereke ko afficher ni nabiye ko sebe ni sabade taula ku sui wa kadi fana ni reka ta o sira kele ne kan ni ya dum da mi bara wereke na fakabu mi ya dum da be bara wereke mo mo ki o de dim senu fana ma ko dum da ku jije ko bara wereke ika balu ka soro dunglite mo de ni dem sen be fana fe famna e fulika jugo yi bulu ka la se flen mo ni kan ba o bele jelema na mo ko kuma ko ce kuma bon toujours o barka dade kan yishi an fle bagani an kan bauma parce que jigi fuiti ana minima vlako ani minima an kan kan lame o do da jigi so ni yayi na TikTok view soro na YouTube view soro ni mo do soro ni son ka jo ka tamper de kilame voilà mo ni ke ni ma bi fu ni de ni fuli kaka voilà ami fuli lasi an kan ma bema mo ba ka barabla an kanu kama ani an fleli kama ami fuli ke u bela jale ka ni ala ga here ka mi be ala ka be sa ko dama ami ala ko jo bela an bi yere fu ko sebe ina na yi wala lu ke familista ma soro la kerengere ni ala zikiri ko hum konna an bi fu la ko sebe ka fo onyana jem kay forum no ko obse ka le na 1h30 2h30 chéri fla jawaran suka ambe fuli kerengene ni ke an technicien joro babi jam kayna ni Mohamed Keita Moussa Traoré GMT alini regila Chaka Koulibaly ambu be fu ku be wolin mado ka kambe do ni ala alam sayira na ni erkelina chéri fla jawaran suka aw kambe